عزتنا أما إن عرفها كان أكمل لبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. kono ke abu kuma nye jumbe bi alere be ga mo kunu amba ji ya tisno ko binala suna atamuruna ala ta do ko aya suratu duha anzira umma tara kunu bisajala don qur'ane duguma suraw amba fum ni sunamo sel suraw le sel suraw ya be nga sila ya janya ya suraw janya ka kalaw janya ko gele la ka be so abba awa suratu duha sura ma fa ma ba al kirayra kunga sallallahu alaihi wa sallam a surat qodambe akma kam folola no e duha yaro surat dama do kadanyo sa bedam ne nani kalini wa kalini kira femuna umanja yani sura in adam ne nani makami na sawuzul donc sroka do akono ba ndeme ka famia alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam tafsir gafe do yasir ko wati dola wayu sina sumaya kana alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam kore jibrila famana kanani wayu ama o keramige ko flangafu al-mushrikun fi makkah kuluko وودع محمد صلى الله عليه وسلم on be swali faraka de ulumu faraka uluku ko kira ko kambe drama ba ka fon yi kambe drama ko fem kuma me bo fem yo halu madara ko ala yoro ko fon yi kambe di krama ki ma afamana kuma ma madala na ma ble ko kambe drama ko ni kuma ngoni me bo fem yoro fa famous nana keka kambe di alakrama sallallahu alaihi wa alihi wasallam raya doere asibi ko musodo willa kana alakrama sallallahu alaihi wasallam ko krama ko nyado ika shetane iblasade akambe jibril ma akambo ma ko shetane dum da kuina ma fi da sebe ko ya do ka shedan to isa de ayibla daka an fama min bangama do ko an ba khadija radiyallahu anha do yo fana ka kuma lakari do fo kumaina ko wayu famana alkrama kasi hakela minti ke ka quro ko alkra srana asrana ko amba khadija ko ale srambe nasro amma diminda koro ya soro ala mafunu akro ni beere wayowi nabi may damne nani kuma kami ano kon binyonta imo min dara la qasa nuzul sahara so nuzul nunu halwa so tugu tekini kuma damne bina ni wali ku make para kore ko mo ko kuma kan ko ngumbe ka fo ko kera kon haklima kon be o fa o katilin ka ke kuma kena mangoni ye mai kana ka fo e joni go ko deni karsa kelela na makele foite nache kore kuma do kon ngumbe ni mo ko lakale inache o kon kuma khulasai sura no suratu duha qur'an sura bikononton sabanat ajigina ala kiraka ka tumbaka sallallahu alaihi suratul fajr
ay de jigina ka tugu ola ayatan an kili da ayatan kili de ba ko Quran sura shurumum dolu sura fam be balak bayre kunga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam angala je sura yimu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمبي تغايني كروكرا على فاكام بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك الفندو بسم الله الرحمن الرحيم أما سيندي الله تعالى تو بركة من جهنا لوك ولا غنا هنا كركر ليجي عليه والضحى على كومبينغالي ودوحتليلا wali ama ayela mama mbulo bawana na chukumna wala hatli ala ko mbingale wala hatlila ando ko kotlere bede ko bada kalen tle bedela ando asura afura ni waduha toy الضحى ويتلب قط ما يكون 9h enfant kata 10h enfant na الضحى ماي وكمينا سيدول كانوا نيدو على كعبك صلى الله عليه وسلم تسبيحة الضحى ولا حسيني الإسلام بقربة شامان باكي كلام بشامان باكي الله يسر دوبي سوسالي كالا ما كان ما كوني مي نافلا ودودو نافلا من جتدي بكتابو كون أنا في كتابو كون أنا دينا كتابو شامان كون ولا حسيني الضحى ويتلك كرتا كمين نا يلي بكماسي كبن لاني نانا وضوها كيري رلاجي كابن نا يوب كوتكي وسيلي بدمنه كابن نا يوب كراي كنار دواتي من كافت لي بوتو akana sili fajiri kofet le boto akana sili fotle ka كرتا لوجيسيل من بامبلو سبب الشروق نيو كرة دقول تلي بولي أو تلي باتي شروق كوفي نمنيتي تندورو والماموا دون باتشاما كمانا تندورو فدوي مغام فدوي بيسابا فو أكون تبولو كون وينايو واتي باني وكوفي نافلا دغرا وكوفي ساني مامي كا وضوها سيلساو مامي كانوكا نافلا ورا سيلساو فلا عليك أنا على كره جوكو فلامين فو فضلوا بافو على أنه أسرع دون بعده كمانا أحد سلا أبني مامي ترى مصري كنا فجر كوفي فكتا سيت لي كرتا لي نو نايو واتي باني دليل كرا مامي أو كما بانا إلا كارا كام فلاسيلي كابكم مامي عمره فليك عمره يجينا عمره كد فضلين كون كابو هيجينا عمره دو والما يجي كلي والما عمره كلي كابكم ما تجي ودفليك قال صلى الله عليه وسلم ومن فلوي وفنا بسكا كني نايو بانا فنا كتاو بانا فكتا سي ولا هتلي واتيما دوكو فكتا سي سيل فنا مسورنا ما ولا بسكا سي وسيل بدم نجوكو فلالا كتاب لا جوكو حكم من النغيما فكتا سي ناني سيغي قال كون يفلا فلاي les flaw de witru yeshufa la dabati wala habsiga sili arakan fla siga wala hasil arakan nan siga shekin yere sili be sabati yere de bala de minga no yima ani siga sabati minga fana kan barala mi barake minga no yima ya do arakan fla e bi sogo de kete temeni ka barai ka koy na fuka fora ko shigin de kai ko kira shigin de zeli ni ka patron tara kele dam no lay roge kamo ka barabla ina benaminga sa ini ma benaminga we farda de we hakedi wala hake fanga ni yoro famia o be ta kele wi ko ta kele wi bara dawla o ni kon menga ala ko ke no do anga barabla o ka ba damne foni na tigi benona de no te ka barabla ka farda sili patron shit se ko bali na o bali barabla shinimbe bali bibe
mba blaka nafila seli o ni na beno ne ale ka bara insistant o ya ka hake de ni yo perdi kibe nafila seli ikale ka bara dafa ka hake boy kana o de ka gelen ka teme ka o blaka nafila seli ka hake perdi anga hakili to ro foni sori na benaka ne kon me bara ki bulu nga ne kon nga la dala ni never sera kon be 10 minutes dia be 15 minutes dia be wala asi al muslimuna ala shurutihim nina benuka faraban kana ma benuka e ka singa na dron ka fo islamay comme wala seli fana ni seli fana kaka ani lazara seli kaka o sera dron ka ta minute bisaba walma erkelinga wala seli kibina cheni ala blanyona anga ko jatem ne de islam be fon fenge ka ko kiri laje ko bina kono kara ko teme wa ke ka la ka beso ala ikali klela kle korota kuma wala kuma wala kle kuma wal matle rebe tafsir kala ko kuma inforani wala ko kuma kambe kle rebe de ba wallahi idha saja والليل نيجي كالي شولا إذا سجى شو دبيدنا ما ودعك ربك وما قلى أي أسباب نزول منفو وكما دي دمنا نفلن على يكالي ترى أي الاتوال كما ودعك ربك إما كان بديما أميتوي وما قلى أمي كونفنا amadimi koro imami toyi amadimi koro baraka ni flafa fem fo aflashi te che aflashi te sahabai ka fo ku mai ka bedi ba sahabate ni mi na mi ko dimine du koro amadimi koro ma wadda'aka rabb imma mitoi kakambe dima wama qala amadimi koro fuiti imaji sura indamna nandi ودياتو سو نزول من فرع الله تعالى وللآخرة خير لك من الأولى هو لا هرد هيرك katime jienka nunu nyebe jien dama de langa here min la sagombe nye la haraya au kabude nunu be yele ekal halala u korotombe toro ki soro bi la goshi al akhiratu khairul lak min al ula la harade here muhammadu katime jienka أكرك كما دبي صلى الله عليه وسلم أكون يموي عليك دو كون دو يموي ما منو علي لا هرد سوانتي بيجيكا لا هركو أبني موت كرا دعا دو كنا صلى الله عليه وسلم تدو الجنة كنوا كقوم بامية ويعركره صلى الله عليه وسلم الدرجة كبون كتبنا بما تبتك كسروا على لا كتبنا بما بك وسناني منو تومنا كتبنا الجنة كنوا مسو توكا لكن كدوكنا مغفلة تعالى أم سبالا أدم سبالا الكرام ودين فلا أما فولو دما كو سيدا شباب أهل الجنة وما فوا ما أكرا كو عليك دوغونا مو فعلى إله رد سبحانه يجيكا وحديث سهارا سوا ما سهارا سوا كو كتشكو كنبو باني ما كان ما وراء كنبو كل دوك منا على كرام صلى الله عليه وسلم وللآخرة خير لك من الأولى لا هردي هيري محمد يكتم يجينك وداتو على كرا بالسماء لما دومنا كو سبحان الله دي كرافة إبتو جينا وات
o de fo ko jondo ala ya sugandi yali ni je wal ma min ba ale ala yoro ko min ba ala yoro ayo sugandi ko kira kuma in fodoro Abubakar kashira Abubakar ya don kira kambe jomi ma ayre de do wa kuma mun fo koriyali do kata ka fatuli sumyali ma wa ota alkira kilin da sallallahu alaihi wa sallam ali da yani yorobbatski ete mu'mini be ka don ka dala ko min be ala yoro inye o de here ka bukata me jenta ad-dunya sijnu mu'min wa jannatul kafir wo don ba do ya a hadisa sharuti ko je mu'mini ka kasoyi afrika aljina do ko akroidi don ba yoro koro chama forala nga koro do me ko mu'mini mana je soro chugo halla la fiera je koro je beda kelima mimba nye lahara aljina kono ni wona ka jenta insuma jenta imbu ko kerefe ko mi kaso don ba do ya faserti nga ni hakika na bimon ba hakika don kateme ma toka na bimon shirera mamun ka aljina kono doka olu farani ma to tekeli ni mboda ina ta'ala yofo ko min ba le yoro ko de hera ka nyumangelawi tango kira mi nyumangelaw ka kuntigi ale di ni yoro ka bun katame betaka ta'ala inde fambe bal tusiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa ko be jede subandi ngala de hera ka bun la de bitosina nga ay maminta fosa ka nogo bwala ka confirmer fono confirmation kirata de ka afutige lahara de here ka buyi ka tebe jinga ka lahara here soro ko foka nogo bula wala de here ay ka tebe jinga ko foka nogo bula ay mbofu ando tay sa ambe here di ka ala wele ka dugo kyanre ka dugo kansla me yon ka anjiginya alala ka sira ala nyefada atebe anga dangania tamaye atebe anga hakilati ga anre shide woni na kofe ani ulu shirera mamunu yi kofe atebe anto ka mashi andandige dangania nyema mashiga aljina du kono wa ayre shita hakilat ke ayre ka fo ko an kishimbe ka baka o hakilat ke uka ala bado nani sojara amsiga ala ka hera sebe koro jigiya fa amsiga kuma do fo yere ni soja kuma wi nga dangania srafe ma ci hakilat ke ni ala chede kuma be ki chugo don ka yila ijigi fana kan ya alala afla de bitani yoy al khawf wal raja ibe afla be ka ke kelin islam be alanye ka ci hakemina ijigi kan alala fana ka so hakem alanye sraye bila min bi bla ka alaka downski awa jigi nye alala fana bila ba to ijigi titiga alaka hinana o ngadon ko sani adama de sunu yana sayala ko sayat tamashin bangina ila ki kasran giyan ka boy duskona ika ijiginya ala la dron ka fo ko ne ko ndato de fila ala kan hinana ana inda zanni abdi al sukursi yo fo ne be nga jonka jigiyala mana ko ni adama de sunu yana ala la sayat tamashin bangina ira don fle bana mina itna na bwala fle dawro mina itna na bwala jogini min fleila ma tsika furake ka bonna wana ywana ko wati nuna kana tuka juguma umbiri ala yoro here de nata ala yoro ka foki bila ila makata ala ka here de la wala ya ala ko wala al akhiratu khairul laka min al ula kullaha rade here kabbu e muhammadu yi katime jinka nunu yebe jin da badila wala to bi lagushi fanda bi lagushi
ni nɔfɛ mɔgɔw ka fadaya ye n'a ka lafu ye nka olu m'a dɔn ko ala kɛ bɛ min lasago e ɲɛ lahara ko de hɛrɛ ka bon kuma in a bɛ nin fana fɔ ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف والصون درا حالاتنا نمي يعطيك ربك إما بني صن فترضى في بجين إما بني صن في ربا فوقا كايدي صن إيه محمد ما بني صن فترضى في بجيناك صني adamade dun ka jɛn yɛrɛ o ye lahara de ye ala dun ko sɔɔni de do anw de bolo a ka jan innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba anw de b'a ye ko ninnu ka jan n'o tɛ e ma ala y'o fɔ ko wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura lahara ko ye ala bolo sɔɔni de ye anw de kɔni bolo ayi min kɔni kan an bɛ siran kabini saya kɔni mana kɛ ka ban an bɛ kɛ ka fɛn o fɛn baro bɛ kɛ ka bɔ kuranɛ kɔnɔ e kɔni kun bɛ o de ka sa i tɛ se ka na yan foyi ma bilen kaba adamaden mana sa ka ban i bɛ lahara kow de ni ɲɔgɔn cɛ sa fo ka taa bila alikiyama kɛnɛ kana yɛrɛ la fo ka taa se jahanama alijinɛ ko to kɔrɔ ye saya de y'a daminɛ ye ni saya y'a daminɛ ye bɛɛ kɔni b'a dɔn ko adamaden kelen-kelenna n'a ka waati laban cɛ o kɔni ye sɔɔni de o diɲɛlatigɛ yɛrɛ bilama waati yɛrɛ dɔgɔyara mɔgɔw la ka da mɔgɔw ka sogola caya kan ni sunkalo yɛrɛ tɛ tan ale tile ka jan dɔɔni n'o tɛ dɔgɔkun de bɛ yɛlɛma mɔgɔw ɲɛna juma sera kelen wa ntɛnɛn sera kelen wa parce que kow cayara sogolaw cayara wa ala ka nɛɛmaw fana cayara mɔgɔw kan n'o tɛ tile waati b'a cogo kɔrɔ la koyi waati b'a cogo kɔrɔ la lajarabi bɛ maa minnu kan olu b'a dɔn ko waati b'a cogo kɔrɔ la minnu bɛ kaso la olu b'a dɔn ko waati b'a cogo kɔrɔ la wa sunkalo kalo kelen an yɛrɛ y'a dɔn ko waati b'a cogo kɔrɔ la maa si t'a fɔ ko semaine ka teli sisan juma sera maa si t'o fɔ nin kalo in na ni ala sɔnna juma ni juma kɔni a furancɛ yɛrɛ an bɛɛ b'o faamu sisan ala k'an bɛ sɔrɔ ko sɔɔni i ma bi nin sɔn f'i bɛ jɛ o lahara ala ti jɔn si sɔn lahara ka komi alakira sallallahu alaihi wa sallam hatta fi a mantow na nabi man si tɛ yen min manto donta ka ca alijinɛ kɔnɔ ka tɛmɛ alakira mantow kan a tɛ yen ale de mando ka ca kɔnɔ ka tɛmɛ mandotɔw bɛɛ kan dɔnnibaa dɔw wɛrɛ a ye fasari ka taa o sira de fɛ ala bɛna alakira sɔn ashafa'atul kubra o bɛ alakira de bolo alikiyama kɛnɛ kan n'o ye surunalidon belebele nabi ma tɔ naani bi i cɛ ka bɔ min na n'a bɛ taa kuncɛ alakira la sallallahu alaihi wa sallam ashafa'atul kubra o bɛ alakira de bolo o kɔ surunalidon bɛ alakira ye a mando jurumutɔw alakira sallallahu alaihi wa sallam ala bɛna sɔn a yɛrɛ kun na k'a sɔn a ka denbaya la k'a sɔn a mandenw na f'a bɛ jɛ wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ya rabbi alakira bɛ jɛ ni sɔnni fɛn minnu ye ala k'an fara olu a ka surunalidon ya rabbi ala k'an fara jamakulu
ala ka son an ka kan mando yi lahara ala ka an fara to hayra mauka amma do daraja batiku ya rabbi ala ka an fara wuka alam yajidka yatiman fa'awa to yali ala ma sura iyati medina madwa fa awa nigi geraire laki sodo ala mara sidansa ala biga ala kira sallallahu alaihi wasallam ka hakili jigi ale ka nema kele unaye ala ba ka nema fo jonwi ka fo ne de maninkiwa ati daga adama de ko ke adama de yona ya adama de la fama ko kuna dali ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha akana mo kuna da ne de aketa ko fo mai la wonga ala kan nema barubo ba ka jon akili jiga kan nema wula hal ni ya to da ko kuna dali o bebbe ala ko kaka jona chugo min kada wa ma bikum min ni'ma fa min Allah alam yajidka yatiman yali imma masra yatiman madwa fa awa di ka adama di sodoila ko min ye ma tomosa kana mara wali ma mina kana mara yali ala masra yatiman denwa ki gere ayrela ki ladu شهد على كده صلى الله عليه وسلم بابو كلمة كلاسولا كفو كده صلى الله عليه وسلم عندما كلمة ولد يتيما أبن يتيم دينما على كده فاتورا كسر على كده مبني صلى الله عليه وآله وسلم أبا بابورو أبا فنانا فاتو كاشيتو سانورلا اللي دوي سان جاتي داورو فمينو تكلي سان mokena namme aba adinge mingun kadai katma peka no fatura aba nigeda ni ode ado kalati ko de washi sade abe mokebu formate ma wati kurninga san flanywana mokefa na fatura no Abdul Muttalib kira mokefa na fatu kashito sanzekina amma fai ba fatura ka to san worola mo ke fana fatura ka to san sikina ne don bo abu foli mi nge ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana gantan de alay la jarabi do don fedo e ma o de fo ko ma mun la jarabi ka buni beta wal al anbiya wal awliya fal amthal nabi mon dum de kala jarabi ka bu ma to ni sebe ko fe mi ngali mania ka bu min tay ta bala kan lafsa la kan la jarabi ni fe maro la ni kera ni nguma dam ne kira la ni ngera dem sen na laba mo be sraj anga telika min fodron no foire sa bala kira kuma de la sallallahu alaihi wa sallam da to adama dum be ko yeye chuko mina ani ala baka ko keke chuko mina fo ita adama de lafiya fudron ar-ridha anillah ka jala madro na e fon fenge chuko mina eta don akunye mi wa mi ba ko fe eto do avon femble ye ba ma yiniga wa ubambe ngolola era clay ide ka ko nyene boli aka sika ka jena tike ka dila ka keta e o ko bebe de bulu o de be bek ngolo la illa man rahim Allah afori ki seko de ke tanki be nyene mala nga adon ko joda fuite ela mado ka nyene mala ibe yo ite yo an nyene mana ndi ala ko munum be ku de va balulu nyesra kama ko ne de baw de ngar sika ni ayre koraidi edde baluli sababu balaka bo ila kana kiyana ko aka garsike ko be de bulu ne de bi edde garsike bi yere garsike bana ala de bi de koloshi abe ere koloshi ala de bi ka garde kor koloshi abe ere koloshi
pananga sababu nunun file mujarrad asbab angu file sababu gwanza wi akorate ko be sababu nyoni ka boyde akorate be sababu nyoni ka boy nga angana tindi sababu kakake ko mi sababu yere de ko ke ba yere angam farajola skama jetela adama de Allah daw ko be kedi sababu ni amere bulu no tey doron ko tiye ba waron wi do fo ko alati to karina ma tama ko jira mami naka nyene ma ne na tansaw o tigi na ke chugo di jien kono ala ya afsa ka teme jien beka ka korota ka teme jien beka ka bunya ka jien beka jien be ala kira sallallahu alaihi wasallam kafsa ala kadafi be ala al-itlaq awa o kosa kira sallallahu alaihi wasallam amoke wasiya ke ka to abina ke mbuluno sayyidina ali fay abu talib o de aka la moto kera o de fey faka ta ke kray akon gera kray o nyena o ya de me hala kira lama abu talib o ala fleka o kuma de nyefoni ku yali alama e soro ye yatimewa alam yajidka yatiman fa'awa ala baraka aka nemola munun bu kuma langulu munun fa ko toyi ale ala e bonya munun kai aka ulu miriban aka ale ala baraka da dron kadun kafirun nun ga kuma toyi membe ko yali ke kata ode yali ala ma sura e yatimewa ki gera ayra la وجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا نيغا سورو اتنومبه فهدى اي كاندا كسرا جريلا كاكون كوبي قران يوفو كاكون واجغني على يوفو على كرام صلى الله عليه وسلم akwa wayu jigini min ka konye kira kuma ke pa be limania don ama ke pa be sebeni don ka kwa ka da mai Quran ne biga kuma yin fade ma kunta tadri mal kitab wala al iman da no kitabu yujmai da do limania yujmai wala kalimania wala kalimaniya nyefo iye ala de yoke ki ladoniya kitabula ala de yoke Musa dambe mamna ma fabul kato ko kuma bo Musa ma ya kafiriya fo ma ko ai kwali kon fille de kunda tunne kundo nga ma son kafiriya to adama de te fo fen doniya ti yoro ibo fe fili kono don ba do tarani koro inde fi don ba kuma wara fo masoni nkoro ina komi machama aba ere force ka kuma do nini kuma do la bulu kambe ala kira buya no sallallahu alaihi wasallam hal qur'ana fe do fo do ko akilla ko foli ko jugui to atu modo were karaba kuma wore do fo ko la ko kira dem sama de dilla ka tunu andama kalama magam fungo kono ko qur'ana bala ko de o kana binake tato sham fa utunna riwaya ubeni mbela banga gafo de kono de ga mi woni nya son jila ni qur'ana aya o e amfle ka tunu ni min fo do e fili min fo tanke ni ala ka sira jirate ni ala na ka kira de check mai ووجدك ضالا اما فو ولا دافو انت على لك للدي على دي نغبولا على كجوب abet ne do foni ala min kanda abef le do foni ala min kanda bo ala de yoro chide nga kanda abora ala de yoro yana kan na umadu mana kuma
amago te sharu bala sharu kananza makata do kuma warela la qur'ana nun tukunyona be kuma façon ngeli ala mi soro yati mewa ayi gera ere o wajadaka dallan kasoro itunne kundo ayi kanda kalimaniya sajrila ka wayu jigi ika hali ibrahim alayhi salam ya kan na chugo nye photo fle nabi mo were kuma do ba soro la chugula ma to kon be kafiriya mina abada tin nabi tar ku soro kwa akum farala mo ka ere ku ebolitiona ere ku meninge la ala bu koloshi kabini chideya maduma iba soro utle mo be mamunun chela o mo la jugo nyumantigi do o mo la so heremadu o mo la aba soro o mo be komina no e mushriku yawni ala kutaku ya ala bo ko goya nabi mani nga dalu jelen tabulo abe min wale ana abe min fo mo o be bu so no ya sara mo do bi ko dugula ma to fle komina ko na ale ko na don te ko yana mai nga ale kon makala ale dalu tabulo ayre jeni mi wala bi se ko aka mo wele ka bo ko ina ni mi otigi atunnedo abe dibila abe fili kono nga ala kota filiteo abe kuna siri filide la abe de tigi ibe kulum ere ko ni adongani hakli mbela kono ni famu mi ni ala yo dima nun jelay wo bolisoni ko kunda mena nga mo do am god kira sallallahu alaihi wasallam kira am god do suray badaw ma hakli ma bolison me adore tawhidu kuma fo amodo ka tsabe doni do tariku la wi ala kilibandiya kuma kan yire fo ka soro nabi mo te ngawna tabe dalu jelentu bulu kanda sra yire wire yi ani ka jira ma warela otubu da kuma ingambo de ma ala ya so itunumbe hal ni kanda kadi ita sra don ay kanda kabla kanda sraka wa wajadaka ila fa'ahuna ala yasro ye fanda fana ifanda na makundo fa'agna ay kari nga karliya alakira sallallahu alaihi wasallam kunti mangutuni na fulutiye ga kari ya kari ben ko do alakira daga kuma ko bi sallallahu alaihi wasallam ako ko bana ya te soro fe chaya te soro ta chaya o te bana ya me ni ka bana ya ni min soro alai kari nowe alai kari nowe o ni mam ya fasarti alhamdulillah nga ni mo mi yere ko ala création yere di hallo ya soro fengunda bulu nga ala fendigu be fen nzoro ala fendi krama minga bobe be femunun si adama ni na fulu ba adama de bulu aba aka ko bunya mo bulu ala kira ka ko kunga bunka teme na fulu ni na fulu ba adama de bulu aba nyene ma tasraw no ya bulu ala takofi ala nyene ma je ko gelembe ya ben no ya sallallahu alaihi wasallam katlaka mo tuano mamunu nu bolo na folo do kan na folo be kiraka blala kateme wulu era ka blaka kunu kan na folo ni ala kirala annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum mu'minu yekra tadi oh ayre dungote be wona gala ko ngana ti yakaf ngana yayi en na folo tugu were be ede labato tukumbe ni ku ka ke chugo baketi ala yo mo karaba ala kire sallallahu alaihi wa sallam ko panere ala ma ifanda na masro wa fa agna ningi sonki bana yake kari ani ma min ko nika kari de kodo ala ya kari mi fen
a son mina kira mi bedda o bondala oni mami go fana tiere la ala her ko de kai ka jien hera were ama hallo asura ere de ma yere bla o hera o bulu sa komi an jaman ba yere to abulu ko bla may afla be sahali flabe babe tani yoy ko ala ya sura fana yi fandan ay bana ya فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم أما يتيم ديزا فلا تقهر كانوا كربا كان جماعة يقول كتورسوما إيري يتيمي أنا كان يتيم دي كربا يتيم دي على كوكا بنياني كان يتيم دي كربا غايا فانغاني يروفام دي yatime de ladabuni komi bi de ladabu chuko mina o te karabali de ni mo kay bi juru musoro de yatime de blate ko fara ko yatime de nyeji bi boddu du kono ko herati jigi mawde famu yejuka kay yatime de jugodu ibi de mara chuko mi baare marati ibe here ko mununge idew ye bo nywana kai ni dew ye ko jugu ke bi min wula ibo nywana kala sharati foi fiola waya maralde waya ka hake de ika ga fala taqhar quraidi kana akafan da ya jira ala obe dudo kono basoro mi yatime o de be blachi nogolewna o de be bla ko kolo gelewna o de be na gashilewna babbe do ba bla do ba ata yo nate do ka chila be do ka chila ba fuka kilinde be so para munum fawbe barula munum bawbe barula bulu gashiski kaleta inforo tala janguna anambe lamo waldu kono kuma dowle basro be teriki siko da bachala na sharia bode haram ya nga amarato ikaddu kono komi bi de marachugo minal ta'dibu srafe bi dem seni ladabu iba jogodo wolim min naw srafe sharati ma nom dawla funa sorasa ere de kab goli damateme boli damateme ko adama de ladabu srafe sharati so ma hali yere wolo de law sharati damateme fo fi bab at-ta'zir kama ladabu ka jogodo o boli hakeba damat hadu genya hake be chuko mina taziru manga tema hake mununka fikuti ku kuma na beka adama de bil ladabu ni bwali manga si hake mununka akere imsodo idedo sheda kuma na oka gakata yatime de rekesa ko hali sika kuma fe ka yeka to ayre mata abika chien fa laba bitake jemina fa laba bitake malangulu fa laba bitake fugari ka babarama ya to yode sheda kande umade ye fala taqhar ya tafsir la jama ko kana doya kana jomaya kala kana bla fena atsika minge una ywana kuma kambode fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar yatime de ko fe alay kangar wala da ala kira sallallahu alaihi wasallam ngani kangar da kanunu kado kuma mun yabi shi ala kira sallallahu alaihi wasallam ga na man to bedda maka kana yo ko wa ala kira yoro ka janka boni wali mun kalima sallallahu alaihi wasallam ay roka janka boni wali mun kalima nga kuma kane do kuma kamina bunya nyeshina ala kira sallallahu alaihi wasallam wa amma as-sa'ila amma dil kalam فلا تنهر كان بره وفنكنا كان بره دلي كلا كنا او يتيم دين كربين ان يتيم دين دي في امي دلي كلا كاكي دو فنا لا دبو دو بماني دلي كلا شي دولا ده ام بكا ngam frati ala ko ne aknarda ko kana bere deli kala kuna
o kana pere ko wɛrɛ minnu bɛ sigi o nɔfɛ yarɔ n'a fɔra i kana pere maa kunna kana bugɔ kɔni o kɔni kuma t'a la o si ma kɛ bugɔli ma o si ma kɛ ma si ma kɛ kuma jugu wɛrɛ fana ma dɔnnibaw fɛ yen ni min ka fiɲɛ n'o haram minnu ka girin ka tɛmɛ o kan o tɛ fɔ bɔ bilen o e y'a ye kuranɛ kɔnɔ a fɔra k'i ka n'i fa bugɔ a fɔra k'i ka n'i ba bugɔ o ma fɔ olu tɛ fɔ bɔ bilen o a fɔra de ko kana pɛrɛ u kunna kana hali ufi fu fila ye a fɔra i kana pɛrɛ maa min kunna kuma jugu bɛɛ la fiɲɛmani ka n'o fɔ a ma a bɛ fɔ k'i ka n'o bugɔ wa o ye fɔ bɔ wa kana nɛni o ye fɔ bɔ wa a kɔrɔ de y'o ye mana e kana miiri a fɔra ko n kana pɛrɛ a kunna de nka a ma fɔ k'a kana bugɔ hali sini delikɛla n'a ye dama tɛmɛ n ba a fɔra ko pɛrɛn ka na k'a kunna de nka a ma fɔ k'a kana o ye kodɔnbaliya ye a fɔra i kana pɛrɛn maa kɔrɔ ye kuma jugu tɛ fɔ a ye a tɛ nɛni ya kuma tɛ bugɔli kɔni ma o ko yan o yɔrɔ de la sa k'a ka kan hali n'i ma fɛn sɔrɔ ka di delikɛla ma walima hali n'i ma kariya ka fɛn d'a ma a dɔn delikɛla jala segili ni kelen i ma fɛn sɔrɔ ka d'a ma walima i ma kari ka fɛn d'a ma ayiwa an b'a ka delikɛla kiri min fɔ an ka bɛ delikɛla de ma dɛ maa minnu kɛ deli kɛ mɛcɛ ye an ka d'o ma dɛ k'a dɔn deli yɛrɛ asulu ye haramu de ye asula ni haramu deli ti daga i ka hala adamaden ka hala n'a ka zurufu de bɛna lahalaya dɔ bɛ yen ni hakɛ sera o ma sariya bɛ da dɔ yɛlɛ i ye yanni lahalaya ka yɛlɛma ka figotigiw b'a taritibuw sigi an tɛna se k'o bɛɛ détailler yan sisan ko mago bɛ ka kuma fɔ a taritibu la a cogo la fɛnw ni fɛn minnu bɛ delili daga adamaden ye o bɛ yen wa ni o sababu na delili dagara ni ko in wulila delili bɛ dabila nka delili tɛ kɛ nsɔn min na ye dɛ hakimu y'o fɔ a denkɛ ko iyyaka wal mas'ala fa innaha akhiru kasbi ar-rajul ko n'i ma ani deli cogo dɔn deli la ko deli de ye cɛ ka ɲinini fɛnw bɛɛ la nagasi de ye a bɛɛ la laban silamɛya tɛ deli kɛ mɛcɛ ye k'a fɔ ne bɛ balo ni deli de ye ne ka mɛcɛ de ye deli hali n ye fɛn sɔrɔ a la n t'a bila an ka kiri kanto ma a filanan fana maa minnu bɛ yaala kan dilan deli yɛrɛ tɛ ale ta kɔni ye bandiya de vagabond ka to ka yaala ka ordonnance sɛbɛn ka tampon k'u ka fɛnw meleke i bolo la ka i yɛrɛ walahi an ye mɔgɔw ye hali maa minnu b'u ɲɛtugu ka yaala ka delili kɛ ka sɔrɔ foyi t'u ɲɛ na ka denmisɛnnin bila k'u yɛrɛ bere minɛ ka sɔrɔ foyi t'u ɲɛ na n'u tilala delili la denmisɛnnin u yɛrɛ bɛ sotarama ta u yɛrɛ delili filɛ dɔw ye so jɔ a la k'o bila luwanze la ka so wɛrɛ jɔ a la u b'o kɔnɔ hali sini u bɛ misiriw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya tɛ a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw se kungo ma kelen a filanan bɛ kɛ sababu ye ka maa tɔw garisɛgɛ siri ni nkalon kelen y'a la i ye fila y'a la i ye saba y'a la n'a ta ye tiɲɛ ye a bɛna kɛ ɲɛna k'o fana ye dɔɔni ta si de sisan n'an ma nin fɔ tan delilikɛlaw ka hakɛ fɔ n bɛ ka nin fɔ ka delilikɛla ninnu de waaju dɛ n'o tɛ e t'o dɔn dɛ e kɔni ta ye ni maa nana delili la dɔrɔn
kana perakuna eta ode parce que eta don ni ntai che ntate che eto don bana e kana perakuna dron e ka sharia labato ngambe ga delli kala nunu yere de wajusa munu nuni delli ke manga u ka dabla ni delli ke manga adabla ali mo khoroba do be u balma fama fe ko foi masiru yere la ko bu dogo kata delli ke ki wala la ko ya seba dinge walma seba koroke de walma seba atenem so de abu de fe o de nana ba mo ko ya o baka ga somina ko toro bi war sura delli la ba mo ko ya afana bi bwaka kina kata ade ko chen ki wala la beba ba ko ya ba delli kala ube erembe mwambo ga dama femba kunni eyoyi batu kuna kuma do be an bo foya ne afol dablaw jane tanye do go delli kala flangu bi jongu mashiti war nyana maduma cha war nyana madde te yi delli kala budo akoro bani ko la di die magara te kala do abola tunu fola delli kala be biyo kuru ka bla ka war ndeni keta kuma na sira ka lo ka kaita ta ka be hal gona kuma ba bet la tunu ka sura ka fla ni duduru pour que ka ere hina do mola ka slamo to chien kuma na mo wala tayammamul khabitha ya baba dirama ba ko lubla poshko yek baba ni dama dro yoroni ngila bala tunu anga sabali e wulay ko kongo bila do carrière ka singa wafla boka dimati to blake ne ka tasata bita obe bita kon yena bo abo wafla dugo ka duduru gona ngeta ni fla gona ka jira ko ale jole mo baraka boka ale jole to ma foi dale ma flay islam yon tochi ayo alors qu'on be non do be nyala do ba chela ka wala ko nga aka asiki ka badeli kala son ma ko ne niveau deli kala son ikana ngoto yi e chia te chia to do munu me jo fla di duduru yinina ba tulu sik ma to be seke ko yi bi seke min duma ikateme chedo chiente o innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa ngara sira kuma meleke masa on commissaire o nyeni doni kwa tuka wa ngo ni watani ko ngo blaka na nui wani no nana ambo nyeni donne on seke ya to rachite chi c'est fait au béni au lutte haklim de ça ebida fo kindo ki yoro jando do so fo ke muso dambe ko o jigina ko warma soro e tri jolte magasia kele ne muso be do so le do so de konnana malima gela ka so mo ambe jamana la hala de fe do be shuala koteo ibina kuma do fo do ramba fi ni ntechi chiete ka da kumunga olu kene kan ko di shuala kote mathalan mo kan infam ayra kana na do somi ka do kebuya nga ka fam ni ngodo be no ba adama de dala ba nyi na krefe folodi bo ngodo dumbe ni yo nyi ni ikrefe doro bo nyeso bo ko ya mama kim so jigina do sula alla blali wari o masro do toro ere mi aji o mason ka hinaila ka la do so nyemo o mason ima mo soro do barakela wala mimbi deme itura ma wara munu muso jigina era ma muso jigine bete fanda isigi ni donna na muso no fe o boto ko denkerefe no make musoroba donna na ayechugo nemame era nyebala fini munu bedna ni msiga ma deme ki muso bo gere
mais ne o bête me faut ka wuli ka bo fo kina ka kiwerete me kibina almami den ko o birle nyoni am dawla ay tienwa ah wali e wule kuma ka kene amunu ekle la do kuma ka e ko ni ekle sabaye ke ma dumini ke o tien dara ma de ekle sabab bla ma dumini ka be ke ni adama de ko abena passer de yini katawla ko passer ma soro abo fo ka to chugo mina ni yo yebo do ni yo ye ka kuma ka fo adama de fa sali o dusukashi ani ko hali ma passer soro ka tan fa janajala ni yo fla fara nyonga adama de jolela atsika kuma ele na ko aba kuma fo abekashi ere kan kinema bala ku fo mfa de saranga dugula hal passer tembulo ikanka kene atiki anno soro ko fa sara kana passer duma fa hinatala femi echen ya photo tifi atiki yele tifi do be na kera adama de ka kwa be na demen ni noni fanda farla nyonga wala jarabini warnda ya farla nyonga de ba tiki ba kuma dam na era donc on intai sebe raka ka kashi oy kele me bara de la kaluma sa folo bandi keranga dugula wala musuka nga opere ebo fika patron de wa bino fondé bisilla iteruni bara kenyo ibo folu de wa bino fo bisilla donc kuma be de nata yorodo anga ma bisilla ere ba no iba e safala nanda na ko biga gele o kwani foni fendi bolo kadama ende o tai chende o te sega sega libode da bisilla ere nyebala nana ko chugo tebi ambo fam ka bo kiunde bega ere jombe bega bana ire bana dai ka soro bana ta machine foitila amba do ya do betaga siga do ne che ya na wuli ka jon aba fa ngere de ka fo nga an wuli ira ka fa delike ya di mama na ka bo wuli magar ko da tai a wuli to ere misiri ko na bela ene de no bena be tama faraka be kaba jala jinne nyimi ene ko ngoni be ene misiri ko na wuli to ko mi sato do bo ubende bo kega mo sa halni min tay che domina ubini ka hinere ba mo duskura ngani mbe ko beza qur'ana e min fo ayin wa amma sa'ila fala tanhar ko del kala nana kana perakuna ni min da ni ado iba fe ka de menga iskambala asege doni ni ka adama dinya bisiya jirila ko sawaba do ni bisiga minga yo kai ni sigali no tanji bolo do dama ko baraji jigiya akata parce que ala va do ma chama nga fe ngalo yimina mino fi ba na watan ngo fi yeke ma ni sojara ngo inchente wallahi tete ba na watan ngo fi yeke me nan dama dora faru funna ala ka bilika mizan na ala ka keta ala ka keta a farbe de funya ale ka kula e ko la e ali ere ni problème bi dala wa mwa e wa kelen zoro ite e fu ifolo ko e nte fu onga ni sigali fartika do damati no shi fartika kana ngaloti kede anga ngaloti kede dabla dira ko kana mbla ngaloti kede kana ngaloti ka foko boda do yini tawriya doke ma ko nga chama bi dindi kala blasrani mi nga toro meten yere kuna bi foi tembolo walma anga marshu dona hey ngalo kana foi ngalo da yere la kana tire se nguma al bala'u muwakkalun bil mantiq lebi chorwa do ale ba fo de ko ni keli farfunda ngoy ngani kuma mai
hara ko ni keli farfon tala sisan parce que e na me fɛn min fɔ ala y'a dɔn a bɛ se ka tiɲɛ yɛrɛ la nka a bɛ mun fɔ k'a farfon tɛ na sisan ne ko n ko n b'a cɛkɔrɔba sɔmi ka ca a ka fisa nkalontigɛ ye o dɔw bɛ se ka na dɔrɔn u bɛna kuma dɔ fɔ tiɲɛna kuma in n'i ma farati dɔrɔn e yɛrɛ b'i yɛrɛ jalaki a bɛ kɛ ko dɔ y'i bolo i bɛna mun fɔ kuma ɲuman dɔ f'a ye bililin wa rifqin ka delikɛla sigi kuma bɛɛ ni kuma ɲuman ye e kana pɛrɛ a kunna koyi jango denmisɛnnin mɔgɔw a kɔni b'o kankari da maa dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ u b'a fɔ ko taa baara kɛ o tɛ kuma ɲuman ye dɛ parce que ne bɛ siran min ye o la o ye kɔrɔ tɛ ɲɛna k'i ta yen ko baara de y'a si ma nɛɛma min bɛ adamaden yɔrɔ f'i k'a dɔn k'a bɔra ala de yɔrɔ dɔw bɛ baara kɛ ka tɛmɛ sɔrɔ kana to k'a fɔ ni lajarabi ye maa minnu sɔrɔ i filanw na denmisɛnnin mɔgɔw la n'u nana u ka kungo f'i ye ko taa baara kɛ walima i b'a dɔgɔya ka pɛrɛ a kunna e ɲɔgɔnna denmisɛnnin taa kɛ e k'a ka lahalaya dɔn hali n'i b'a su ka kɛ baara kan o kɛcogo tɛ nin ye o kira delila ka maa su ka kɛ baara kan o nka a y'a d'a ma k'a d'a ma don filanan na don sabanan a ye dɔ fara wari kan riwaya nana ni riwaya in sahara don sabanan k'a ye dɔ fara wari kan ko taa juru ni jeli san ka sɔrɔ k'a fɔ a ye deli lafulen cogo min na k'o fɔ a ye ka fara a kan o bɛ se ka kɛ o n'i ye o don latɛmɛ a ye ka don filanan latɛmɛ a ye isilamɛɲɔ de don i b'a fɛ k'a bilasira i k'a ma dɔgɔ e ka dun ka position bɛ cogo di mun b'i bila nin na o don a bɛ se ka kuma ka ɲɛ o nka kaba don fɔlɔ n'i ye ko dɔrɔn taa baara kɛ i ma farati a b'i nɛni de y'a se ma e bɛ baara kɛ ka tɛmɛ ne kan wali t'i bɔ da la wa a bɛna kɛ badabada kɛlɛ ye e k'o don tɛmɛ bani a nana ko kɔrɔ k'a mago bɛ 5000 la 5000 d'a ma n'o ye k'a kɛ 2000 d'a ma awɔ ni e ko fila kɛ n'o fila kɛra ko dɔgɔ ko kuma e ka position bɛ cogo di i mun baara kɛ n'a ko o kɔrɔ baara ma fɔlɔ dɛ mana i bololaminɛ siraw ni i bɛ se ka conseil d'a ma hali n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛmɛna a ta si sira fɛ gɛlɛyaw bɛ tɛmɛ cogo min i bɛ se ka bolo minɛ baara minnu na ka sɔrɔ a ma kɛ ni delili ye i bɛ se k'o bila nka e ma foyi kɛ ka sin k'a lagosi ten a t'o faamu dɛ f'an fana ka hikima de jateminɛ fɛnw na hali i b'a fɛ ka maa bilasira n'i ye ɲumanya dɔ k'a ye ka sɔrɔ k'a bilasira ko kuma delikɛla kɔni an kana pɛrɛn parce que sisan delikɛla dɔw nacogo bɛ maa dusu kasi koyi bon n'i ma farati dɔrɔn u b'i se kungo ma e de bɛ sabali k'i toro yɛrɛ kan ka ala ka nin kuma in lajɛ wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ko amma i b'a ka nɛɛma sa i k'o baro bɔ o de kɛra ka kuma in datugu ala kira sallallahu alayhi wa sallam ko a ka ma ka nɛɛma baro bɔ amma ye nɛɛma minnu k'a ye i b'o la ala ye nɛɛma minnu k'a ka jɔn ala barika da ka jɔn hakili jigin o la o b'o la at-tahadduth bi ni'amillah o bɛ barika da kɔnɔ i b'a bɛ shukr ka barika da ala ye yanni an y'o fɔ yan ka kɔrɔ ka da la ko nɛɛma in bɔra ala yɔrɔ ka ala jɛn ɲini n'a ye ani ka nɛɛma in k'a baro bɔ kanu dɔ de bɛ nin yɔrɔ in na o ye jumɛn ye al-farq bayna at-tahadduth bin-ni'ma wal-fakhr biha ka nɛɛma baro bɔ ani ka waso ni nɛɛma ye danfara jumɛn b'o ni ɲɔgɔn cɛ c'est ka da kuma o kuma ni nin kuma in fɔra iskalu bɛ na e yɛrɛ kunna bɛ siri tuma dɔw la ni mɔgɔw y'u sigi k'a fɔ u ka bɔ a kɛra baroda ye o a kɛra munasaba kɛyɔrɔw ni fɛnw ye o an ka teli ka mun ye an b'a fɔ ko yɛrɛ don an b'a fɔ k'a bɛ kɛ ka waso mɔgɔ tɔw la wa sariya dun ko fana ko k'a baro bɔ ko n'i y'a datugu ko ye ala ka nɛɛma dogoli ye o ye fitiriwaleya ye a ko in ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ o kumana an b'a woloma cogo di sisan ale ne kɔni ye kulasa min sɔrɔ a la n ka kalanden faamuyani na o ye ani yɛrɛjira bɛɛ bonda kelen min bɛ dusukun na ala de b'o dɔn n'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala ye nɛɛma minnu k'i bala k'a fɔ ni ladabu ye
ibaro ke nyon ye fana ati mamunun fitne koroy hakimu koti wala an quwwatik amama dha'if wala an sa'adatik amama ta'is wala an quwwatik amama dha'if ko wala an ghilak amama faqih adama de kanika se barubo fanda kref kanika fanga barubo malafule kref kanika nema kuna jani saada ma kerefe mi ni undanya balela alebo kokashi likulli maqamin maqal ma bena forodu wa o kuma do be alay nema do ki adama de ibsika barubo bochugo dola be haklima ya barubo munu kodona foni jugudo mambe fiyen ni jakku yala ta ba don ko ni te waso ya ma fo waso kama nga amma foro do bala ni fochugo do bala ni yaketi la'alla hal sore duskun saniyara kabo waso di rajrama ode ka tilika yako kanana masalan adama de bi yuma yake kuma do la keneka be ba don ko ni te rajrai yuma ya ni na droit yake afora bana nga kuma do la akechugo do be ne ra dawa kama ka dira chugo do la haklima ba famu ki ba sori ba fa ka donde ba fa ka jiradi wani o kele ndedo ne kon na fam ya adama de kan nema baro boli bochugo bala boyoro bala ya ka chugula na kera ladabu kono bana koroy tata seli ala ba al nema baro bote aseli mino ya ala batoy ki dogo ga ke ama fako de daraja ka bo sadakati mi no oye ala batu khalisu ko de yara kabwa nga kwa bangi fa ko bashi to fanana mana kore ko duskun de be ko inkiri tike sisa duskun de ba kiri tike e bala ka nema min barobo na so na ara hera min kiye bo de fo wala saka ala barkada ka ala ka nema ko yumandon iteru ibalmaw ikanu baw be farika ka ala barkada ko ye era duskun ini ala chela ala bodon hal ni jugu koko yera jirado ngana soro fana waso de do mugawla ka jira mi mene bolo o te aw bolo ne takapsa aw tay ne rakata na yo fana de ala bodon nga nema dugoli koni koli kuma min islamay kon tafi kafriya bunda do de kafriya de to ko nema dugoli o mamunu masonga ala ka ala ya bunya don ala kafiri yere korodi ko fitirin wali ma hadisa don nana dan sura don ba do kuma do fala ko maganga muhajiruna ko ko ansaru tarani baraji be ko ala kira ko abada tanu abuka mafo koridi abu tanu ni miga na abuka mafo li mige abu daraja soro ka maka nyuma aka nyuma fo eba ale ka nyuma fo li minge ka wala nyuma fo li minge ayininga ama yini ki ka fo de ede bo fo ka tanu ni boye o be ala ka nema ko nyuma ndode o wa ba ko nywana keli kanu do mo wala ant lega sahaba utalla kaliya ba fara ko ira jira lawde kulwa abokar ne usman ni fo yo ko munun ke lu le de yara la ka fo ko mbini ngaw mini ga مالك ربي صلى الله عليه وسلم عليك رأي كمان يوم فولا كبارلا على رأي مؤمن تانو كبارا يوم مؤمن منون بينينجا مو كفدي أولا وككلي أولا إمبري على كنيمة بروبولي ga akoka gelera roddo fana idme famia balia sibala ando fana ta mon fotoy dalika fadlullahi no bora je kono je bi wulio ala nema dokeni o kunyuma doke ambo ka ko fo ni fanda hakila ko ka kumna fo ha wartu de ko gadi karamo wartu dama de tanu karaoke an ayon fam de ni re bla nona na fora ka ko ya nu ko jugu ga ndo fo ya ati ni soja no ya wallahi ni tanga ni anyuma ni mo mana ko jugu ya na fora ko
ka gelen wartigi do ayini kojugu bange wala abadin do ke de gen ka boso ko ni fo wajlo ha imado ni ka gelen ha ano mo no do kafiri de ngamashiti wajli ka jalaki kwa ko muna yo fo ngani ede isigi ko wartigi do kwa ayini ko bange akeda ko de tanu boy ulude ko gada bi ko ingwan ne ma fo akechugo do be farati bola nga adabla be farati bola de ka moka nyuma onge jakuma boy koli ko datsiga magala idda magara minga nyuma na yesigile bi ma do keke fe mo hala fanda on tan no fanda fana nyuma ngela be ambo fo yaw amo modo ko fo yaw ma delika dorome dama ayre yere kuna ka dine kanu abe komununke ma do be saya ambu tanu kaba ala ku da wari re to bolo ka di mama ambu tanu misiri kono ya ga kuyi na amma jetemne shera ku do be am dese ku ke ka dan re ka ladabu fabiya baliaka ske niya ke mo bina famuta o de do na be hakilla mambi yuma yake amanga ke toko yini kama manga ke rejira kama la korote kwa wali nyuma ti do ayde we kira yini ga ko mabe ko nyuma ke ko mo ba tanu aka ko kira ko ya ka nyagarli nyuma kum folo di ko ya alaka la jali damne ka bi jena folo ko mam ke nga ele ta ke wala saw ka fo nga e a kelimi nge uya uyitanu nayo ya fo o ka gojoni adama de dila tugo la mango yo gai amangai kini de ka barake kun kata ke tanwini ka barake kun kata ke majamuni yini iki klo bwa ko chugo kadi ni ko niyo ala fo ko ni nyefura femna ikana temena fleli ga nyefuli mingera la o jali mingera mini farkulo yi adama de tse ko boyere law nga fode ko kana twano kana fleli nzama bana bo chugola edete samata ni nofe nga afolte harabi de alayhi sallallahu alaihi wasallam aka sabo kabbaran monfo utanu nuka kewali natu be fa ala ko kayde idota nyuma fora na dusu du yere kono ka doke madu la sebe doyu absiga ko doke ko amake nga na dota la kali ay rabi dusuta wa fi dhalik فليتنافس المتنافسون لمثل هذا فليعمل العاملون انا ga nyonda na ma nyonda ya bi nyonda tugoji ko war ko fali ka bokar da dongowa nga masigata abe fade nyona de kar sai ni ngey rabbi ni ngey nga ekta ibaki ala de kamade nga ta fe kar kanda ala ko baralla adi we duskun ka barai ne o duskun ta ka babana onza annaluma munumini lagushi ni ngone maladige de ala yere magote o toiche o amti ka sarati ko ala de bi ka sarati e ko ngingani yenye doron ikika baraj maki wallahi nebina ni baran ka ala jati jeyinin de kama adama de bo odin mil ba soro chena iyaye ko kariya ke ay dusu du fana kono obiu adama do ngabara be dusu do nyongono kama kafadiya ala qur'ana kalana kafadiya ala qur'ana durushila kafadiya ala nafila silla kafadiya ala sadakati bola ko qur'ana de ban la shuka koka nga ko la digeli gwanza do ti doron karsa ke doron de to ayra ke ala kuta ngani ala wa dama ko wore o mo go bisiga yi nga were mancha o mancha yede de bala ka jenda do ko dola o nyina ma taala ide o mana wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ma de reba yere baru limi ngeni ala ka ne may o bede fahaddith yi ko ire sile ka sogono kuma dowla
n'a ma kɛ maa wɛrɛ cɛla i muso n'i denw cɛla a ka to ka ɲɔgɔn hakili jigin n ko ansaru tun b'a kɛ muhajirunaw tun b'a kɛ ka kɔn silamɛya nali ɲɛ olu tun bɛ cogo min na silamɛya nana ni hɛrɛ minnu y'olu ma u tun bɛ sigi k'a baro bɔ e yɛrɛ ka sigi tuma dɔw la i n'i denw i n'i muso walima i n'i teri minnu a bɛɛ ye fandanya kule a bɛɛ y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ nka sisan a bɛɛ mugurila dɔɔnin dɔ tɛ se k'a fɔ ko dɔ b'a la ka waso dɔ la i n'olu k'a baro bɔ n'olu y'a baro bɔ problème tɛ yen o ne y'a f'u ye karisa e ma an bɛ taa dɔgɔ jɔ yan fɛ tuma min na e hakili t'o la dɛ ne ko don min na ne k'e ka 50 dɔrɔn ma f'i ko k'a tɛ yen a b'a la k'o fɔ don min na 100 taa sisi a ɲɛ na barikada tɛ wa o la a b'a dɔn ko ala ye nɛɛma k'a ye o nka mɔɔw da de f'u ɲinɛ n'u ka nɛɛmaw kɔ o ye tiɲɛ ye dɛ n ko mɔɔw da den bɛ f'u ɲinɛ n'u ka nɛɛmaw kɔ i bɛ mɔɔw bɛ kule la o kule in dɛ kule fu min ni a b'o la dɛ o de y'a to fɛn tɛ fara nɛɛma kan koyi la in shakartum la azidannakum barikada bɛ dɔ fara a kan ko ni maa min ma se ka fitinin barikada o caman barikada koyi e ni ala cɛ e kunu ni bi ye kelen tuma dɔw bɛ yen olu fɔli man ɲi tɛ ala jo bɛ dɔw la koyi i bɛ dɔw ye moto bɛ ɲini k'an ku kari e ye min kɛ moto na e t'a dɔn yanni e ka moto sɔrɔ e tun bɛ dugawu de kɛ sujudu la ni ala ye moto kelen nɔgɔya maa ye sa ka maa bɔ nin sotarama sɔrɔ 22 heures tun b'a sɔrɔ e ma si ka so sotarama kɔnɔni kama su 22 heures b'a sɔrɔ e ma si ka so i t'i ka moto n'i ja dɔn fo n'a taara ok n ko de y'a to ala bɛ se ka so bila parce que a famana barikada ma a barikada dabila n b'a fɔ ko maa maa ta taara wo y'o ye dɛ nka o dɔw b'a la a dɔw b'a la dɛ ni moto barikada dabila dɔrɔn ala bɛ dɔ bila ka n'o ta i k'a dɔn n'i y'o dɔgɔkun kelen sotarama ta kɛ walahi minnu bɛ sotarama kɔnɔ i b'a dɔn ko ja ala tun ye koba kɛ ye donc n'i k'i ka mobili ni tɛ foyi ye o dun b'i sɛnsɛn k'i i bɛ t'i muso bila dɔgɔtɔrɔso la n'o ye nka i b'o ka k'o lakari kuma bɛɛ ko dɔw ta ka ɲi o ye walahi n'o jɔra don min na n'o jɔra k'i muso don a kɔnɔ ka taa i b'a dɔn ko ja mɔgɔw bɛ taxi ta la a mɛnna wa a bɛ nin cogo de la dɛ a ye ala barikada e bɛna kuma bamakɔ ani bi tɛ kelen ye dɛ i baara daminɛ kuma ni bi tɛ kelen ye dɛ barikada de ka di ala ye ɔ nin yɔrɔ in na an bɛ wele bila musow fana ma an balakaw ok an balakaw olu ka barikada kɔni o ka dɔgɔ dɛ kuma bɛɛ i b'olu kanbɛ de kuma bɛɛ bi ta ka ca kunun da ye nka kuma bɛɛ u kanbɛ k'a tɛ foyi sɔrɔ fɛn d'u la n'a ka gɛlɛn aw t'a kalama o aw t'a kalama aw ka nasɔngɔ kun ye joli joli kun bɛ den fɔlɔ la i t'a ala barikada awa kuma bɛɛ olu kɔni bɛ nata de lajɛ n'i ka nasɔngɔ kun ye 200 ye 5 di muso ma bi i b'a kanbɛ ni min mun sɔrɔ o ma ɲi dɛ ni kana i cɛ se kungo ma dɛ n'i b'a fɛ ala ka dɔ fara a kan min dir'i ma fɔ alhamdulilahi rabbil alamin e yɛrɛ bɛ dɔw ye sugu kɔnɔ foyi t'u ka so kɔnɔ e yɛrɛ bɛ dɔw ye sugu kɔnɔ e bɛ min san olu b'o tila 5nan san a dɔw ka du ka bon e tɛ musow ka ka tɛmɛ cɛw ka olu de bɛ ɲɔgɔn ka sanni na sugu la e tan bɛ ni min ye dɛ ni jɔn b'o la dɛ dɔ tan bɛ ni min ye o to lajɛ bɔ nka olu ka denbaya ka bon e ta ye dɔw bɛ kɛ ka ala tanu o ka ye ala b'u ji di ni e ma farati ala b'i ta i nagasi adamaden hali n'i bɛ jidili ɲini dɛ min bɛ yen i bɛ ala de barikada o kan ka sɔrɔ ka jidili ɲini f'an ka nin yɔrɔ de faamu min bɛ ala tanu o kan fɔlɔ kana fɔ k'o tɛ foyi ye ni k'o tɛ foyi ye ala t'o fɛ dɛ hali e yɛrɛ t'o fɛ o e ye min di i den ma walahi ni den ko bɔ dɔ fara a kan n b'a fɛ ka nin de san o bɛ faamu nka bɔ nin ye mun ye 40 bɛ mun sɔrɔ i den taatɔ lakɔli la 40 bɛ mun sɔrɔ n ko karisa bɛ 200 de d'a den ma e den k'a f'i ye i k'a lajɛ
mana ala barkada folo min bi ba ala de barkada ka di ba fe do ka farak parce que i cheta faraka ko ala de ba faraka muso ko fam de a chewe sababu gwanzan de aka na songo bu ala de yoro na ala barkada ala be do faraka na songo ka na ala fitr waliya ala be do ala subhanakallahumma wa bihamdika